ko ti fɔ ala ye a bi fara ala de la min ye radio jɛkafɔ sɔrɔ wajaba tɛ a sɛbɛkɔrɔ fɔra nka i k'a dɔn min ye baara kɛli ye o ye wajibi ye wajaba tɛ k'a dɔn diɲɛ ye nin ye min ye ji donne dako an ka radio so directeur i k'a dɔn ala y'a miniji dɔgɔya wajaba tɛ an bɛ foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin maa o maa ni o y'a sogo donni kana janaja kɛnɛ kan walima minnu y'an wele ka dugawu kɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ala kana o sara n'a ɲɔgɔnna ye wajaba tɛ k'a dɔn baara ye nin ye i k'a dɔn ayiwa min ye sɔgɔmada in na ye hali n'o y'a sɔrɔ i k'a dɔn k'o t'u cogoya la nka baara kɛli ye wajibi ye wajaba tɛ an sigira kɛnɛ ka sɛbɛnfura minnu bɔra ni ala sɔnna an n'a lajɛ k'o da lamɛnbaaw tulo kan jibi ale de bɛ nɛgɛ la n'a ye yamaruya di an b'an jɔ a kunnafoni na karamɔgɔ dɔ bɛ tungara n bala cogo bɛ di wajaba tɛ n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma mali horizon nin y'a boli ko siɲɛ 267 ye maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko birino je segebeji birino ko a ko camancɛ fanga i k'a dɔn min kun fɔra ko daminɛ na o de y'a kunjɛli ye kunjɛli in kɔni kɛra nin kalo in kalo salen ye o tile 26 wajaba tɛ i k'a dɔn hali n'o y'a sɔrɔ k'o ma ban min kɔni ye jateminɛ ye politikimɔgɔw fɛ i k'a dɔn olu kɔni wuli bɛɛ bi mankan de la fa bɛɛ lajɛlen la camancɛ fanga f'u k'u kɔ don fanga na min ye votew ye o ka kɛ jamana ka segin a segicogo kɔrɔ la wajaba tɛ k'a dɔn hakilina fila jɛrɛjɛkulu fila wajaba tɛ k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen bara ka ɲɔgɔn sama maa minnu bɛ n'o y'anw ye n'an da tɛ ko la an tɛ politikima ye an di fanga na wajaba tɛ jateminɛ de kelen bɛ bɛɛ lajɛlen fɛ yalima min ni min bara ka fɔ politikimɔgɔw fɛ wajaba tɛ yalima o waati sera wa tiɲɛ don camancɛ fanga kun y'a fɔ olu bi baara bila ka bɛn waati min ma o tɛmɛna wajaba tɛ nka u sigira min fana kama a n'u ye layidu min di an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o fana caman bɛ majɛ la caman kɔni daminɛ n'u fɛ i k'a dɔn a ka laban maliden fanba bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don baara kɛcogo la lakana jɔnyajuru min kun b'an gana ani diyagoya ko min dalen don jamana kan i b'a ye k'a fɔ hali n'o ma ban pewu wajaba tɛ k'a dɔn a daminɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔ ani jateminɛ min kɔni ye o ko tɔw ka se ka sinsin k'a banba i b'a ye k'a fɔ an y'an bolo sama ka bɔ marabaajuguw bolo k'olu yɛrɛ gɛn maa caman kun ɲɛna ni tubabu yɛrɛ tɛ fiyewu i k'a dɔn nin farafin jamana ninnu tɛ ka kɛ jamana ye i k'a dɔn banmanjuw n'an dun k'an ban nka tubabuw yɛrɛ genen wajaba tɛ a kɛra n'a fɔ i k'a dɔn ni kura fiyɛra mali sɔrɔdasiw la sabula don o don u bara ka sebaya sɔrɔ o yɛrɛ taara wolo min na jamana saba min ye degun sɔrɔ ni o ye mali ni burukina ani niger olu farala ɲɔgɔn kan ka jɛkulu sigi ko min ma AES farafinna jɛrɛjɛkulu min bɛ CEDEAO k'u fosi ka b'o la tiɲɛ don gɛlɛya bi jamana kɔnɔ o dɛnnen don wajaba tɛ nka min kɔni ye ko fanba ye i b'a ye k'a fɔ a talen don ba la maa minnu ni maa minnu y'o kɛ i k'a dɔn kolonɛli Asimi Goyita y'o ɲɛmaa ye nka politikimaa kɔni kɔrɔtɔlen don fo k'a fɔ k'a to ten wajaba tɛ olu ko min ye nin bɛɛ ye nin ye tiɲɛ ye nka olu ko de fanga de ka segin so min ye jɛmu fanga ye min ni min fɔra a taabolo ka sabati u kun ye layidu min di k'u nasegin i k'a dɔn n'o ma kɛ bɛɛ n'o ma kɛ bɛɛ dɔw yɛrɛ ko kalo 6 ka d'u ma o k'u labɛn wajaba tɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn duloki don i kan na nka nin diyagoya don wajaba tɛ o laban maanifin ɲɛji bi bɔ a ko min kɔni ye hakilinaw kelen bɛ ka ɲɔgɔn majɛ o caman kɔni bi kuma na wajaba tɛ o faralen bɛ ɲɔgɔn kan min kɔni ye taa ka segin ni kumaba ye o fɔlen don yalima ala m'an gisira don nataw la mali yɛrɛ mugu tɛ fɛn min na bi o de ye mankan ni fɔ ɲɔgɔn ye yalima don nataw la o na ye wa politikima maa ka da la o bi sɔn diɲɛ fɛn bɛɛ ma sɛbɛnnikɛla ko a caman b'a la u dɔnnen don jamana kɔnɔ politikima yɛrɛ de kɔni ayiwa min kɔni ye u ka kɛwalew n'u ka hakilina ye maliden sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔlen don jamana fanba kɔni ka dugawu a n'u ka dɛmɛ bɛ ka ɲɛsin camancɛ fanga in ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ mali horizon kɔnɔ
a ka bi bɔli la soir de Bamako wula sɛbɛnnikɛla ye Maïmouna Doumbouya Maï a ko min ye o kunnafoni kelen karamɔgɔ daba tungara i b'a ye k'a fɔ parti politique min ye kari tɛmɛnen ye u bɔra ni ka ɲɔgɔn ye ADEMA PAJ ale jabala la sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ disibaw de ɲɔgɔn sɔrɔ yen a ko ADEMA PAJ tɛmɛnen kɔfɛ min ye RPM n'o Rassemblement pour le Mali yɛlɛma karamɔgɔ daba tungara ka taa bila CODEM min ye Bobe Ala ma hinɛ la o ka tɔn n'o ye Asuma ye ka taa bila min ye PS yelen kura fari an ka wuli karamɔgɔ daba tungara i b'a ye k'a fɔ min ye ni parti kumabaw ye ka taa bila association wɛrɛ la u ye ɲɔgɔn sɔrɔ jango k'u da don Mali ale kunkanko la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'a dumaya k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga dafirila mutukalo dɔ tile 18 san 2020 maa minnu y'o kɛ M5RP ni sɔrɔsiw y'a tɔ jalatigɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye fanga fɔlɔ sigilen da donna min na o ye kalo 18 ye karamɔgɔ daba tungara i b'a ye k'a fɔ an nana masumalen sɔrɔsiw wulila ni ka tila ka fanga wɛrɛ yɛlɛma n'o ye Mbadaw ka fanga ye k'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ fanga kɔnɔna la o kuma min ye bisi u b'a ta biɲɛ ma sɛbɛnnikɛla ko min ye sɔrɔsiw y'u sigi o don na ni ka kalenkan kɛ min kɔni ye politikimaw ye min fɔ nin kɛnɛ in kan k'a yira k'a fɔ u ye tɛgɛnɔbila yɛrɛ kɛ n'o ye jamanakuntigi ye min ye san 2 ye k'u bɛn'o kɛ baara lakika la malidenw ye malidenw ye hakilina minnu ta assise kɔnɔna la Mali ka furan k'a jɛ bamancɛ wale min bɛ Mali kɔnɔna la malidenw bɛ se ka basigi sɔrɔ cogo min na Mali bɛ se ka kɛ malidenw sago ye cogo min na o kuma k'u na cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ san 2 kɔnɔ ni k'o baara kɛ k'o kun cɛ ni ka sɔrɔ ka kalafili labɛn k'u kɔdon sɛbɛnnikɛla ko o san 2 o kɔni min y'o kun cɛra i b'a ye k'a fɔ kalo tile 10 ale ni 3 tɛmɛnen sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ a ko tarata don n'o bɛnna marisi kalo tile 26 ma karamɔgɔ daba tungara politikimaw kɔni y'a yira k'a fɔ si donna kan min kan a kan ka bɔ kan o kuma jamanakuntigi yɛrɛ de ka décret don min ye san 2 ye k'a tɛ tɛmɛ o kan o kuma san 2 banna kalafili ma fɔ fɔlɔ kalafili ma ye fɔlɔ jamanakuntigi o kuma mun ni mun de b'a kɔnɔ o kuma ko diyagoya a ka kuma jamanadenw ye ko n'o tɛ k'a to mankun na olu tɛna se k'a kɔnɔta dɔn sɛbɛnnikɛla ko caman kɔni y'a yira k'a fɔ an k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen la nin tɛ mankan ko bɔ sabu Mali ko don sabu an bɛɛ lajɛlen bɛ Mali ka ɲɛta de nɔfɛ karamɔgɔ daba tugura min ɲɛ hakilina juru caninw ye u y'a yira k'a fɔ min kɔni waati o b'o di jamanakuntigi ma n'o ye colonel Assimi Goïta ye a ka bɔ ka kuma jamanadenw ye kalafili ma se ka kɛ ka bɛn ni san 2 kuncɛli ye a bɛna kɛ don jumɛn ni kalafili bɛna kɛ a bɛna kɛ ni dangana minnu ye olu tun y'a ye cogo min na gɛlɛya minnu tun bɛ ko gɛlɛyaw fɔlɔ sɔrɔlu la o kuma mun na kalafili ma kɛ maa min bɛ se k'o jaabi di malidenw ma k'o de ye colonel Assimi Goïta ye min ye Assimi ye karamɔgɔ daba tugura Mali bɛ dabolo min na bi u y'a yira k'a fɔ ka se ka Mali bɔ dengujugu kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan n'a dumaya k'a fɔ ko san 2 banna baara kura jumɛn kan ka kɛ karamɔgɔ daba tugura ko nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye Assimi Goïta kelen dɔrɔn de bɛ se ka bɔ k'o fɔ malidenw ye nka ko n'a tora mankun kɔnɔ u tɛna se ka kɛ Ala ye k'a kɔnɔta dɔn nka min na bɛnlen bɛ olu bolo o de ye don n'a nataw la karamɔgɔ daba tugura min ye transition civile ye o bɛ se ka sigi cogo min na min b'a to kalafili kura bɛ se ka labɛn sabu min ye transition maaw ye k'olu ka baara banna kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bojobaten bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le nouveau réveil nin ye sɛbɛnfura in boli ko siɲɛ 355 maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Sirili Kulubali Sirili ko a ko maa t'i ye kɛnɛ min kan n'i y'i sigi mɔgɔw na ɲininkali kɛ ko yalima karisa taara wa Bojobaten k'a dɔn politiki bunnaku kan maa damadɔ bɛ yen olu ka kuma cɛ ka jugu kosɛbɛ Bojobaten jango ni cɛmancɛ fanga de bɛ sen na olu k'a fɔ k'u b'u da don cɛmancɛ fanga wɛrɛ la aw yɛrɛ dun y'o ɲɔgɔn na de kɛ aw bɛ yɔrɔ min bi aw ka se k'a fɔ k'a bɛ faamaya yɛrɛ fari da a ye cɛmancɛ fanga de kɛ ka tɛmɛ Bojobaten i k'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔ ni cɛsiri san 2022 Dr Choguel Kokala Mayiga ale welela ka kɛ cɛmancɛ fanga i k'a dɔn a gouvernement ɲɛmaa ye min kun fɔra o bi sɛbɛnfuraw la o marisi kalo tile 26 tɛmɛnen i k'a dɔn cɛmancɛ fanga kun bi ban Bojobaten i k'a dɔn yɛrɛ taara bɛn ni an ka jahadi min ye Mali sɔrɔ Musa Tile la i k'a dɔn yɛlɛma hɔrɔnya cɛ fila kɔni bɛ yen Bojobaten i k'a dɔn politikimaa bɛɛ bɛ gosi bere kelen na ng'olu ta min maaninfin dabali b'a ka maa kamana gan wa dɔw yɛrɛ dimina ninnu ka kuma na a fɔlɔfɔlɔ o de ye Mohamed Sherifu Kɔnɛ ani Musa Sengo Kulubali Bojobaten ninnu kan k'u dade ka fusa kuma ye sabula Bojobaten i k'a dɔn maa ni min fɔli man kan n'i y'o fɔ bɛɛ Bojobaten gɔngɔli bɛ tɔrɔ i kunna
a ko min ye wulikajɔw ye politikima bɛɛ lajɛlen b'i sɛbɛ kɔrɔsɔn Mohamed Sherifu Kɔnɛ bɔ jabate k'a dɔn o ye hakilina min bɔ k'a bi ko cour constitutionnelle jamana sariyasunba a ye sɛbɛn kɛ ka taa min kɔni ye k'olu hakili jigi jamana bi danga min na cɛmancɛ fanga banna o tuma olu ka sariya bolo ta bɔ jabate a y'o fɔ dalu min na i k'a dɔn ko ale kun ye avocat général cour d'appel de Bamako la sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a ɲinɛna de n'o tɛ sariyaw ye min ni min fɔ bɔ jabate k'a dɔn ale yɛrɛ dan man ka don nin na k'a sababu kɛ sariyasunbaw u faralen bɛ ɲɔgɔn kan min na n'o ye référence syndicale magistrat n'u k'a ma ko IRIF-SIMA bɔ jabate k'a dɔn association des procureurs poursuivants du Mali n'o ye APPM ye a ko nin jɛrɛjɛkulu fila bɔ jabate k'a dɔn ninnu ni kuma ka kan ninnu ni wulikajɔ ka kan nka n'i y'a ale yɛrɛ ta k'a lajɛ ale t'o bun'a ku kan Mohamed Sherifu Kɔnɛ i k'a dɔn ale bolo don la a mɛnna ale kuma dalu jumɛn b'a bolo k'a b'i da don jango ka taa k'ale na sɛbɛnni kɛ sariya bun'a ku ka cour constitutionnelle la k'a fɔ cɛmancɛ fanga ka ɲangi walima fanga ka bɔsiw la a ko kun dɛ ka sababu kɛ i k'a dɔn Mohamed Sherifu Kɔnɛ a ɲinɛna fɛn caman kɔ sariya ye min ni min fɔ ale yɛrɛ bi jɔyɔrɔ min na a n'a ni min kɛli ka kan i k'a dɔn o bɛɛ lajɛlen dɔnnen don o kuma n'a ko a bi kuma jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma appel du 20 février bɔ jabate i k'a dɔn a na ɲinɛ fɛn caman kɔ ka sababu kɛ i k'a dɔn min dɛlen don k'o fana sɛgɛrɛ o dɔnnen don o kuma sarakisɛw minnu y'a dɔn kosɛbɛ ani minnu b'a kalama kosɛbɛ bɔ jabate u ko jalaki bi bi a kan ani nin kuma in fɔli mankan maa filanan o ye Musa Sengo Kulubali Sɔrɔsi kɔrɔ don bɔ jabate sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye coup d'état jugu min ye Mali sɔrɔ n'a ɲɔgɔnna balawu ma deli ka Mali sɔrɔ san 2012 maa min kun bɛ fanga na Amadu Tumani Ture dɔgɔkun kelen a bi fanga bila i k'a dɔn maa wɛrɛ nasigi olu de nana ka fanga daraki a ye Mali ka ko bɛɛ lajɛlen ban bɔ jabate sabula Bamanjuw ka Mali minɛ ka fanga sɔrɔ a kɛra Musa Sengo Kulubali olu tile de la bɔ jabate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ayiwa politiki tɔn ye u ko min ma LDC a laban nan'o sigi filalikɛla min mana kɛ k'a nɛgɛ bɔ jabate k'a dɔn mori min mana kɛ k'a nɛgɛ k'a na fanga sɔrɔ Mali kɔnɔ bɔ jabate k'a dɔn o de kɔni y'a bila nin na n'o tɛ maa min bɛ généraliya la bɔ jabate i k'i fori ka b'o dulokiba kɔrɔ ka taa politiki tɔn sigi k'a fɔ k'e bi faamaya ɲini e na kɛ Mali président ye sɛbɛnnikɛla ko i b'a sɔrɔ dɔnnikɛlaw y'i sɛbɛ kɔrɔ nɛgɛ a ko sabula nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye a ko ale yɛrɛ maa min ye jala nanamasumanen tɔmɔ i k'a dɔn climatiseur kɔrɔ ka général jala tɔmɔ bɔ jabate k'a dɔn a ma wasi a nɔfɛ a m'a ɲini o ye Amadu Ayasa nɔgɔ ye ale yɛrɛ kun y'o ka danganden ye sabula a kun y'o ka conseiller a labanna min ye Ibrahim Boubacar Keita ye o y'a ta k'a kɛ ministre ye bɔ jabate a ye kɛwalew ni kuma minnu fɔ hali sɛbɛnnikɛla m'o fɔ maa caman bɛ jamana kɔnɔ minnu b'o dɔn a ko yalima Musa Sengo Kulubali i k'a dɔn fɛn jumɛn di ɲa kin n'ale b'a fɔ k'a bɛ ayiwa cɛmancɛ fanga tigɛlu ma bɔ jabate k'a dɔn o kuma hadamaden ɲinɛ ka di dɛ a ko n'o kɛra bɔ jabate wajibi don sɛbɛnnikɛla ko a hakili k'an ka jigi k'a fɔ a dadonna ko tɛ nin bɔ jabate k'a sababu kɛ mun ye cɛmancɛ fangaw cɛw bɔlen don u tɛ kelen ye cɛmancɛ fangaw bɔlen don ɲɔgɔn fɛ u tɛ kelen ye min ye min kɛ jamana in kɔnɔ tariki kelen bɛ k'a bɛɛ sɛbɛn bɔ jabate k'a dɔn ka jamana burujafu ka jamana jasi k'a barika ban san 2012 coup d'état don bɔ jabate k'a dɔn Assimi Goïta ka coup d'état olu de nana Mali yɛlɛma hɔrɔnya kura k'a kan indépendant ta ka d'a ma sabula ka tubabu jɔnya bɔ an kunna ka Bamanji gɛn ka bɔ Kidal bɔ jabate olu kuma minnu bɛ fɔ o tɛ nkalon ye o kuma ni ayiwa Musa Sengo Kulubali n'a bi tasi ka miiri n'a ye kununko lajɛ ka bi lajɛ bɔ jabate k'a dɔn a kan k'i dadi nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouveau réveil kɔnɔ a ka bi bɔli la Les Échos wele sɛbɛnnikɛla ye Mori Keita Mori ko Simbo karamɔgɔ dɔ b'a a ko min ye accord de paix d'Alger n'a dumaya k'a fɔ fu sirilo danna o banna Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko Mali ministre n'o ye colonel major Ismaël Wake karamɔgɔ dɔ b'a ale kɔni ye tɛgɛnɔbila kɛ kunu an kɔrɔ ni ka se k'a yira maa minnu tun bɛ tɔn in kɔnɔna la jamana ka minɛn b'u bolo k'u kana n'a bɛɛ lajɛlen sɛbɛnnikɛla ko ministre de la réconciliation de la paix de cohésion
nationale sɛbɛnnikɛla ko o de ye colonel major Ismaïla Wake a ko accord de paix ninnu juru tun b'ale de ka minisiriso bolo sɛbɛnnikɛla ko sigikafɔ ni ɲɔgɔn kunbɛ caman a y'o boloda o tuma min ye jamana yɛrɛ ka bɛnkan na accord de paix d'Alger ko o daga cira sɛbɛnnikɛla ko min kɔni maa minnu tun bɛ baara la kɔnɔ a ko n'i y'a baarakɛbaw lajɛ mɔgɔ de b'a tɔgɔ i b'a ye k'a fɔ jamakulu caman de tun bɛ yen a ko hakili lajiginna comité de suivi de l'accord karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ale ni a ka sous commission caman de tun bɛ yen n'i y'o sous commission dɔw lajɛ o ye comité technique de sécurité n'u k'a ma ko CTS min kɔni ye comité wɛrɛ fana bɛ yen n'o ye équipe mobile de vérification ye n'o ye EMOV ye dɔw wɛrɛ fana bɛ yen n'o ye mécanisme opérationnel de coordination ye MOCO o tuma dɔw wɛrɛ fana bɛ yen n'o ye commission nationale de désarmement de mobilisation et réinsertion sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye commission wɛrɛ bɛ yen n'o ye commission nationale d'intégration ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ o n'a ɲɔgɔnna tɔw ye a ko n'i ye nin sous commission lajɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔni ni a ka ɲɛmaayaso tun bɛ ɲɔgɔn na jamana tun ye nafolo ta k'a di ni ka mobili san ka d'u ma karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ni ka tila k'u bila bonya kɔnɔ min ye so kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ nin fɛn o fɛn ka kan ni k'o bɛɛ lajɛlen labila u ye nka sɛbɛnnikɛla ko accord de paix d'Alger ko da cilen a ko nin maa kelenw hali bi u b'an ka jamana in kɔnɔ jamana ka mobili b'u bolo u bɛ jamana ka so kɔnɔ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ wa hali bi ko nafolo bɛ ka sara u ye min ye jamana gouvernement kɔni kantigɛ da yira nin ko in na nafolo bɛ ka di ni commission kɔrɔlen mɔ sabu a da cira bɛɛ lajɛlen kɔni ka nafolo bɛ tigɛ o ye fɔlɔ ye filanan mobili ka tile taara k'a di maaw ma o tuma u y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛɛ balola Mali in kɔnɔ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ maa minnu dogolen bɛ ani maa minnu bɛ kɛnɛ kan o tuma min ye colonel major Ismaïla Wake ko min ye avril kalo tile 15 ye o tuma ko ye dɛlɛ laban ye cɛ o cɛ i mana kɛ Mali dogodogoni kɔnɔna fɛn fɛn la ne de tun bɛ nin jɛrɛjɛkulu na n'o ye accord de paix d'Alger ko ye o tuma i k'i jilaja i ka mobili walima i ka minɛn wɛrɛ min b'i bolo i kana n'a ye ka taa di i ka marabolo gouverneur ma yanni kalo tile 15 n'o tile binna o tuma a n'a ye k'a fɔ ko i ta ye ban ye cɛ o cɛ ne kɔni ma ye o kɔnɔna la karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ko jamana na wuli ka jɔ kɛ ni k'i ɲini wa n'i minɛna k'i bɛ bila jamana ka sariya kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko mobili minnu bɛ nin kɛnɛ in kan a ko a mobili ka ca fo k'a dama tɛmɛ u bɛna bila jamana ka baara wɛrɛ la wa minɛn minnu fana bɛ nin kɛnɛ kan k'a ka ca fo k'a dama tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛna bila jamana ka kɛnɛ wɛrɛ kan sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ Mali bɛ dabolo min na bi karamɔgɔ de b'a tɔgɔ min kɔni foyi de tɛna Mali ɲɛmaaw b'o kumakan kan karamɔgɔ de b'a tɔgɔ jatigɛ tɛna kɛ siran tɛna kɛ yiran tɛna kɛ a ko jamanadenw sago ye min ye ɲɛmaaw b'o tasira de kan wa ɲɛmaaw kɔni y'a jira k'a fɔ jamanadenw ka hakilina ye min ye Mali jɔliko la karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ko jamanadenw ka duwawu de sɛmɛ o ma n'o tɛ ko min kɔni Mali ye k'a bɛ kɛ malidenw sago ye min ye accord de paix ko ye i b'a ye k'a fɔ ko a senna san 2015 min ye Algérie ni Bamako ni ɲɔgɔn cɛ o tuma a kɛra diɲɛmaa ɲɛna o accord in ko de gɛlɛya don Mali fɛn caman na nka accord ko banna a tɔ bɛ malidenw yɛrɛdama ni ɲɔgɔn cɛ an k'an sigi ka ɲɛfɔli kɛ an ka bɛn ko la wa ko an bɛ bɛn ko la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Les Échos kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don jɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye karamɔgɔ Dabatungara n bala tugu bɛ di Wajibate n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le focus a bɔliko siɲɛ 259 sɛbɛnni kɛbaa to a de ko Sidi Yeya Jalo Sidi Yeya Jalo ko a ko min ye Mali gouvernement ye n'i ye ministres ta k'a lajɛ ministre min n'o de kɔni ngolon bɛ n'o kɔni de kɔsa ye i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ka baara ɲɛna ka tɛmɛ ministre min kan Wajibate u ko to a kana lanterne rouge ministre de l'élevage baganmara ministre ani i k'a dɔn jɛgɛ ministre a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ Wajibate jamana kɔnɔ jamana min n'a fanga ka bon ni sɔrɔba b'a la baganko la ka taa se i k'a dɔn jɛgɛ mɔ ma Wajibate i k'a dɔn don dɛmɛ jamana in kɔnɔ nafolo ani maa caman bɛ sɔrɔ nin baara ninnu na Wajibate k'a dɔn a barika ka bon kosɛbɛ a ko sabula an ka togodaw min kɔni ye bagan mara ye Wajibate hakaja maliden kun nisɔnjalen don la kosɛbɛ
kosɛbɛ n'i ye farafina babolo in da maa si tɛ Mali ka baganko la nka ni Ala ma jan kɛ minisiri min dalen don ka bila i k'a dɔn baganko kunna a bɛna ta fila do koyi Jabate i k'a dɔn nin jɛ in Jabate i k'a dɔn nin kɔni a jɔyɔrɔ tɛ ngolo fa sɛbɛnnikɛla ko Jabate ka sababu kɛ i k'a dɔn galabu yɛrɛ de man di a tɛ baara in ɲɛdɔn Jabate a tɛ taa fan dɔn a tɛ segin fan dɔn ale ta kɔni n gɛn bɛ dunufɔ ni balafɔ ye ani kuma bafɔ télévision ni radio kɔni mana segin a kan ka ban Jabate a bɛ muɲamuɲa a bɛ kuma dɔw fɔ f'i kamana bɛ guwan ni dun ye jamana in yɛrɛ ta k'a lajɛ Jabate an ka baganko a bɛ ni ka tiɲɛ a ko k'a sababu kɛ mun ye Jabate dabali ni fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ bagan i k'a dɔn a yiriwale la fɛɛrɛ ni dabali ni kuma ɲuman min kan ka kɛ sɛnɛkɛlaw ni bagantigiw ni ɲɔgɔn cɛ Jabate sa kalo 12 o gɛlɛya de bɛ sen na e ko kamalen yɛrɛ de la ka se sinzan na wa a tɔgɔ de ko Yuba Ba Jabate sɛbɛnnikɛla ko a ka baara kɔni man ɲɛ Mali gouvernement n'i y'a bɛɛ ta k'a lajɛ ale de ye kɔsa ye Jabate ka sababu kɛ a ma se ka baara in kɔni kɛ o dun na min ye wele dara ale ma cɛmancɛ fanga fɛ i k'a dɔn a ka se ka jɔyɔrɔ fa Jabate a ko i k'a dɔn a laban kɔni kɛra degunba ye baganw jarinen don o tɛmɛnen kɔfɛ dabali ni fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ baganko la a t'olu fana dɔn Jabate an ka bagan de bi bɔ denda fɛ don o don a nanama sumalen ka taa yori yari diɲɛ jamana wɛrɛw la ka sɔrɔ farafina babolo in kan sɔrɔ min bi baganko la Jabate a fanga ka bon fo k'a fɔ a to ten a ko yɛrɛ k'i a fɔra ko jɛgɛ mara Jabate Yuba Ba i k'a dɔn a t'a dɔn jɛgɛ yɛrɛ tɛ ji la bilen sabula jɛgɛ sɔrɔli ye an ka ba joli b'a la Jabate Ala ni nɔgɔ ani degun fɛ a ye jɛgɛ bɛɛ fa k'a ban Jabate i k'a dɔn don kelen da kelen n ka nin dabali in tigɛ i k'a dɔn ba joli ba i k'a dɔn a ka se kɔnɔna ka se ka jɛya k'a fɛrɛ o kelen ma tigɛ a fɛ Jabate hali a kuma fɔli ye o ma tigɛ a fɛ a ko n'o tɛ diɲɛ jamanaba minnu bɛ yen minnu yɛrɛ ka bagan ta anw dabɔ olu kelen bɛ ka usine de sigi a kama sogo donini Jabate ani sogo feereli diɲɛ jamana wɛrɛ la ni k'i b'o baara kɛ Mali kɔnɔ bɛ a bi ɲɛ fo k'a fɔ k'a to ten a ko ji ye jɛgɛ dun Jabate k'a dɔn ayiwa danaya yɛrɛ banna a ko sabula min ya an ka ayiwa bajiba jara in ye Jabate k'a dɔn nɔgɔ kɛn bɛ k'a kɔnɔna fa bi tewu dɔw yɛrɛ bi ɲama ta ka taa bɔ an ka dabalitigɛ baji in ka fɛrɛ nɔgɔ kana don a kɔnɔ jɛgɛw bɛ se ka bɔli kɛ cogo min o si tɛ yen a ko min ye ayiwa Yuba Ba ye Jabate k'a dɔn nin kɔni nin bɛ minisiri tɔgɔya de la a min ye ayiwa a mobilibaw a bɛ don a kɔnɔ climatiseur-baw b'a fifa garde-corps bɛ boli a nɔfɛ ale ta in kɔni ta ye bɛndiya da ye nka baara wa o kuma tɛ yen politiquement Jabate a bɛ kɛ nin kɛcogo de la n'o tɛ ni maa min ye Marɔku jamanaw ta Jabate i k'a dɔn nin jamana gɛlɛn in jamana jala don Marɔku ye jamana jala ye i b'i miiri diɲɛ fɛn o fɛn la Jabate baganko n'a nasiraw la i b'a ye k'a fɔ o kelen bɛ ka ji matarafa foyi ma kɛ dɔnniya ani kala kɔ ani galabu kɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ focus kɔnɔ a ka bi bɔli la le nouveau réveil sɛbɛnnikɛla ye Mariam Konare karamɔgɔ dɔ b'a a ko an ka taa UMPP la n'o ye Mali ka fura dilan usine belebeleba ye sɛbɛnnikɛla ko UMPP n'i y'a lajɛ a tun bɛ gɛlɛya kɔnɔ karamɔgɔ dɔ b'a nin y'o san 20 ye taafan tɛ nafan tɛ fo ka na usine sigi a sentigɛ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaw ye Dr Sogɛli Kokala Mayiga ale ni ministre du commerce de l'industrie u y'u sigi k'u miiri ni ka tasibila kɛ k'a yira k'a fɔ ni usine min ye Mali ta ye karamɔgɔ dɔ b'a n'a tora datuguli la yalima o na kɛ fura ye o na kɛ sababa ye Mali ma wa sɛbɛnnikɛla ko y'u sigi k'u miiri ni ka fura sɔrɔ joona joona u y'a yira k'a fɔ ni usine dayɛlɛla malidenw de bɛ baara kɛ usine na fura mun bɛ dilan usine o de bɛ malidenw furakɛ sɛbɛnnikɛla ko o ye nafa banbali ye min ye jamana gouvernement a y'a lajɛ karamɔgɔ dɔ b'a tuma joona joona usine bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na u y'u sigi k'o plan kɛ o dayɛlɛla sɛbɛnnikɛla ko kabini usine dayɛlɛla i b'a ye k'a fɔ baarakɛlaw ka taa bila jamanadenw yɛrɛ sigilen bɛ ka makɔnɔni min kɛ jaabi la karamɔgɔ dɔ b'a tuma sɛbɛnnikɛla n'o ye Mariam Konare a k'o ma sɔrɔ fɔlɔ ka sababu kɛ mun ye sabu n'i y'a mɛn ko baara bɛ kɛ ka ɲa karamɔgɔ dɔ b'a tuma baarakɛlaw gansan tɛ min ye ɲɛma kunda i b'a ye k'a fɔ marsikalo tile 20 u ko conseil des ministres dɔ kɛra u ye ɲɛma dɔ ta n'o ye sɔrɔsikɛ dɔ ye sɛbɛnnikɛla ko o ye lieutenant colonel Abdoulaye Aziz Ba a ko nin fulakɛ in karamɔgɔ dɔ b'a tuma i b'a ye k'a fɔ médecin sɔrɔsi don biologiste don o tuma ale kɔni taara k'a bila IMPP kunna min ye fura
fura dilannaw ka lafasatɔn ye olu kɔni kɛmɛ ka ŋɛɲɛ ɲimi k'a yira k'a fɔ olu mago bɛ cɛ min na ka UNPP k'a bila sen kan abada k'o tɛ ni maa kofɔlen ye u tɛ don abada jamana marabaw n'u ka hakili cɛ dɛ nka k'u b'a fɔ bɛɛ n'i ka baara taabolo don olu ye fura baarakɛlaw ye fura bɛ dilan cogo min na u b'o dɔn min ye maa kofɔlen ye karamɔgɔ daba tɔgɔ k'u tɛ n'u sigi abada ka ko tiɲɛtɔla lajɛ o kuma ko n'a tiɲɛna a bɛ tiɲɛ bɛɛ lajɛlen ye maa min kan ka ta ka bila UNPP kunna o kan ka kɛ maa ye maa min bɛ usine ko dɔn wa maa min bɛ furako dɔn wa min ye fura ye n'a nana walima n'a dilanna a tilatilali hakilina bɛ maa min na a ko olu ka jateminɛ la maa min taara n'o ye lieutenant colonel Abdulaziz Ba ye abada ko hakilina min sigara jarati t'a la o kuma n'i ye k'o lajɛ ko exonération dira maa dɔw ma karamɔgɔ daba tuma o kuma min kɔni ye baara daminɛ bali ni ka taa fura ta jamana kɔfɛ ka na n'a ye i b'a ye k'a fɔ k'a kan ka kɛ ni hakili ni sariya minnu ye ko majɛ belebele o b'o kow la sɛbɛnnikɛla ko min kɔni an ka jamana ye hali ni fura bɛ dilan yan nka fura min bɛ doni ka bɔ jamana kɔfɛ ka don Mali kɔnɔ o ko o de ka ca kosɛbɛ o kuma min ye o exonération min bɛ di o dibaw ma maa minnu bɛ na n'u ye k'olu fana dɔnnen don karamɔgɔ daba tuma ko bɛɛ tɛ min kɔni baara kɛbaga ɲuman ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni fura ko bunakun kan karamɔgɔ daba tuma ko n'an m'an tɔgɔ da a dɔ bɛ dɔ la an bolo bɛ kan kala ye sabu fura bɛ maa furakɛ fura bɛ maa faa a ko min ye o furakɛlikɛlaw ka ko ye k'o kan ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen la o kuma min ye lieutenant colonel Abdulaziz Ba ye karamɔgɔ daba ko jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ joona joona min bɛ se ka kɛ ko yanni tile bɛ gan na sabu ko nin ye olu wulilen k'u jɔ abada k'olu tɛna segin u kɔ min b'a to UNPP bɛ se ka ɲɛma kura sɔrɔ ɲɛma kura min bɛ baara kɛ hakilina ni malidenw ka hakilina kɔnɔna la ni ka se ka fura dilan malidenw bɛ fura min sɔrɔ nɔgɔya la kunnafoni filanin ye an ye min bɔ le nouveau réveil u ka bi sɛbɛnnin don Wajibate n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura o don Wajibate k'a dɔn sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Seydou Ari Musa Mayiga Ari Musa Mayiga a ko a bɛrɛ ta ni jama to i k'a dɔn gɛlɛ dɔ bɛna wuli jamana in kɔnɔ min fanga ka bon kosɛbɛ lɔkɔlidenw olu ka kɛlɛ man di jango IM an bɛ se k'a fɔ ko IM kɔrɔ sabula lɔkɔliden denmisɛnw u ka tɔndo min n'a cira jamana fɛ Wajibate a cira jamana fɛ nka gɛlɛya dɔ n'u bɔlen don ni wulikajɔ ma kɛ joona k'a ɲɛɲini a IM lɔkɔliden kɔrɔw i k'a dɔn u kelen bɛ k'u ɲɛ bɔ koyi bolo kurulen don ka ɲɛsin Mulayi Keyita ma Mulayi Keyita ale ye CNT maa ye Wajibate k'a dɔn lɔkɔliden kumaba n'a mankan u kɔni kelen bɛ k'u ɲɛ bɔ ni ka ɲɛsin a ma ko mun de donn'u ni ɲɔgɔn cɛ a ko min ye Mulayi Conseil national de transition i k'a dɔn ayiwa Mulayi Keyita o maa don Wajibate k'a dɔn Mulayi Keyita a na kɛ ale de kuma min lɔkɔlidenw ɲɛ bɔli ni mankan kɛ a ye ayiwa weleli kɛ marsikalo tile 21 a ye kunnafoni ye min fɔ dɛ Ari Musa Mayiga ka fɔ la i k'a dɔn a ye denmisɛn dɔw wele lɔkɔliden ɲɛmaw don ka rendez-vous d'u ma i k'a dɔn CNT bureau dɔ kɔnɔ ɔ kunnafoni minnu kɔni n'o baara ka sɔrɔ i k'a dɔn yanni ɲa i k'a dɔn denmisɛn minnu kɔni nana a ka wele lamɛn a bɛɛ lajɛlen tun ye lɔkɔlidenw ka ɲɛma ye u ni Mulayi Keyita ale de y'u wele téléphone na k'u kana a mago bolo ka ɲɔgɔn ye maa 18 lɔkɔliden ɲɛmaw na dɔw bɛ faculté institut la ani école-sobaw min fɔra maa 18 nanen k'a ta o don la fo bi maa si t'u ta yɔrɔ dɔn Wajibate k'a dɔn a na kɛ Mulayi Keyita kɔni lɔkɔliden tɔw ka fɔ la i k'a dɔn ale bɛ dɔ dɔn u taa cogo la sabula u n'ale ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ i k'a dɔn ɲɛmaturunen don ɔ u bɛ jɔnni de bolo mun ni mun de kɛlen don Wajibate lɔkɔlidenw kɔni u bilama i k'a dɔn u dalama don koyi sabula u y'a jira k'a fɔ ni u tɔɲɔgɔnw ma ye u b'u ta sara cogo bɛɛ la o de la Wajibate k'a dɔn kɛlɛkɛ marifa min b'u bolo o ye réseaux sociaux ye nani Wajibate k'a dɔn n'an y'i sɔrɔ an bɛ nin k'i la a ka denbaya a nɔfɛmaw a kɛrɛfɛmaw Wajibate k'a dɔn Mulayi fanfɛla a ka kala bi kosɛbɛ sabula u b'a ka fa bɛɛ fɛ min kɔni ye bɔnɛ ye k'o jigi nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura nouvelle horizon kelen an ka fiɲɛ sama bɔ ayiwa o bɛ bɛn Jɛka pub k'a ka feerefɛnw n bala cogo bɛ di
karamɔgɔ dɔ b'a joona ne bɛ n tigɛ don Nouvelle Horizon ɲɛdankura maa min ye sɛbɛnni kɛ ayiwa o na kɛ Mamadu Ture ye Ture a ko an ka taa Nioro du Sahel sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin doyenkɛ ye ale ni an ka sɔrɔso karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ Ala de kɔni nana ni min kɔni ye Ala farankan ye n'o tɛ u tun bɛna kari ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ bɛɛ n'i ka baara don jamana ale lakanako la doyen min ye dankun ye ka karankɛdaw bɛɛ lajɛlen suwa doyenkɛ ale tun b'a ka baara la ni ka dɔdɔlimali kɛ a na kɛ min ye trafiquant dɔ ye o kun kɛmɛ ka moto sensabani ni ka bɔrɔ n'o ye farini bɔrɔ k'o kɛ dɛbɛ karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ a bɛ ka don dogodogoni kɔnɔna la dugu kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko doyen olu bilakun ye fɛn min ye o tɛ ɲinɛ o kɔ abada min kɔni doyenkɛ a kelen ko ka trafiquant ye a ye diga nɔfɛ min ye mototigi a fana y'a digi a ma ɲa min kɔ a y'a ye k'a fɔ a bɛna taa k'a dan a ye marifa jɔ sanfɛ ni ka kunkanyan kelen wuli n'o ye coup de sommation ye janko a ja bɛ se ka tigɛ cogo min na k'a jɔ sɛbɛnnikɛla ko o kunkanyan kelen bɛ kɛ tuma min na o ni sɔrɔsiw fana bɛ patrouille la dibi mɔni na o n'o fana bɛnna olu fana sina ka kunkanyan wuli sanfɛ sɛbɛnnikɛla ko dibi mɔni u ni ɲɔgɔn cɛ maa t'a dɔn min ye doyenkɛ a b'ale kɔnɔ ko terroriste de bɛ fan dɔ in fɛ min ye patrouillekɛlaw fana ye a b'olu fana kɔnɔ ko terroriste de bɛ fan dɔ in fɛ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ min ye nɛgɛden ye u y'a wuli ɲɔgɔn na dibi mɔni na sɛbɛnnikɛla ko min kɔni maa dɔw bɛ olu kɔni y'u sigi ka jateminɛ kɛ min kɔni terroriste ka kɛlɛkɛcogo ani ni marifa kunkan bɔcogo ko kelenw tɛ olu y'a ko sɛnsɛn k'a lajɛ u taara ye k'a fɔ doyenkɛ don karamɔgɔ de b'a tɔgɔ a b'a ka baara la min kɔni trafiquant ye a bɛ k'o nɔbɔ sɛbɛnnikɛla ko kuma u y'a ta ni ka taa ne gɔndari fɛ yen karamɔgɔ de b'a tɔgɔ bɛɛ y'i ta ɲɛfɔ min kɔni ye jalaki ma sɔrɔ ka ɲɛsin maa si ma sabu patrouillekɛlaw b'u ka baara la doyenkɛ b'a ka baara la sɛbɛnnikɛla ko min b'a to ni ɲɔgɔnna yɛrɛ kana se ka kɛ bilen karamɔgɔ de b'a tɔgɔ dabali ni fɛɛrɛ u y'o ta ni ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ janko a bɛɛ lajɛlen ye jamana lakanabaw de ye min b'a to u kana se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ walima kana fili ɲɔgɔn ka baara taabolo ma karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ko bɛɛ ka tɛmɛ n'i ka tasira ye fɛn fɛn kan ka f'u ni ɲɔgɔn cɛ gouverneur ale y'i da don o la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don Bɔjibɔtɛ bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Soleil Hebdo Bɔjibɔtɛ k'a dɔn Bamakɔ ni ŋana ti ban don o don kabako ko dɔ bɛ kɛ Bamakɔ Bɔjibɔtɛ nka i mana kɛ ŋana ye cogo o cogo i b'a sɔrɔ ŋanaw b'i ɲɛ Bamakɔ yan Bɔjibɔtɛ k'a dɔn sous-lieutenant Alassane Keita Bɔjibɔtɛ k'a dɔn u kɛra sababu ye Pakistanais dɔ bɛ yen i k'a dɔn min ye Bamanjuw kun y'a minɛ ka taa dogo ko fo wari ka di u ma avrikalo tile fɔlɔ tɛmɛnen Bɔjibɔtɛ k'a dɔn nin ko in gɛlɛyara i min ɲɔgɔnna ti kɛ Mali kɔnɔ olu damanda de bɛ kɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye commandant du groupement territorial de Bamako lieutenant colonel Lassana Tamba Keita Bɔjibɔtɛ k'a dɔn a sigilen bɛ Kalimuti ka tiri ci i b'a fɔ k'a bɛ buguri de da sabula a bɛ yeli min kɛ a bɛ faamuyali min kɛ a fanga ka bon olu ani brigade de recherche gendarmerie ba kɔfɛ Bɔjibɔtɛ k'a dɔn u farala ɲɔgɔn kan ka hakili ka kelen ye nin janvanji ninnu nin binganikɛla ninnu Bɔjibɔtɛ k'a dɔn ka tɛgɛ dɔw ka ten ngami nin Pakistanais i k'a dɔn min ye Bakɔ Jikɔrɔ ni golfu a bɛ yen min kɔni ye an ka jamana finitigilamaw ye u bilama kɔni kɛ bɛ suba de ye Bɔjibɔtɛ a ko dimanche don mars kalo tile 24 kunnafoni nana jira k'a fɔ brigade de recherche gendarmerie ba kɔfɛla in na Bɔjibɔtɛ k'a dɔn kelen bɛ ka dunan dɔ minɛ a tigi bɛ bɔ Pakistan a dogolen don quartier Bakɔ Jikɔrɔ ni golfu la commune 4 na Bamakɔ yan kunnafoniw kɔni nana sɛgɛsɛgɛ commandant de brigade de recherche gendarmerie ba kɔfɛ sous-lieutenant Alassane Keita fɛ a n'a ka cɛdenw fo ka taa dɔn k'a fɔ kuma min bara ka fɔ tiɲɛ don Bɔjibɔtɛ u laban nana dɛmɛ kɛ ni ka Bakɔ Jikɔrɔ ni golfu sɛgɛrɛ Bɔjibɔtɛ k'a dɔn u k'o taali u ma fɛn sɔrɔ u ma fɛn ye i k'a dɔn sɛgɛra kunnafoni kan k'a boso min kɔni ye u ka dabali ni fɛɛrɛw ye u nan'u bila sen kan Bɔjibɔtɛ fo ka taa ye k'a fɔ maa minnu kɔfɔlen don u bɛ sɔrɔ Sotiba de commune 1 Bamakɔ Kafo fajiri dafɛ 2h du matin Bɔjibɔtɛ dibi muluku malaka u y'u bɛlɛn k'u bɛlɛn Bɔjibɔtɛ k'a dɔn ka sin ka na tɛgɛ da ninnu ka ten ngami i k'a dɔn maa minɛnen b'u bolo Pakistanais Bɔjibɔtɛ u ye Pakistanais minɛ mun na sɛbɛnnikɛla ko u ye Pakistanais minɛ k'a dogo ka sɔrɔ ka kunnafoni jɛnsɛn k'u ka 81,000,000 di
n'u m'o di u bi cɛ in bɔ n'a nin na bon Jabate ɲininkali de bi kɛ sa nin ko in yɛrɛ kun ye mun ye a dabɔkun ye mun ye nka min kɔni ye wulikajɔw ye gendarmew ye tɛgɛ da maa fɔlɔ min kan o tɔgɔ de ko AH bon Jabate AH kɔni minɛna ka sɛgɛsɛgɛli tɔ bolo dasa ani maa minnu bi jɛla i k'a dɔn tɛgɛ ka se ka da u bɛɛ kan nka kunnafoniw kɔni y'a jira nin ye jɛkulu juguba de ye a n'o bi fo i k'a dɔn Dubayi Marokuka dɔ bɛ yen o bɛ Dubayi o de ye nin dabali ni fɛɛrɛ tigɛ ka mɔgɔw bila a la sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ hali bi a ma ban sabula maa caman de bɛ nin ko in kɔnɔ tɛgɛ kan ka da minnu bɛɛ lajɛlen kan commandant de compagnie territoriale gendarmerie Bamakɔ i k'a dɔn Baɲɛ capitaine Amidou William Dambɛlɛ ani commandant du groupement territorial de Bamako lieutenant colonel Lassana Tamba Keita Wara ani directeur général de la gendarmerie ani général de brigade Moussa Toumani Kɔnɛ bon Jabate u k'u bɛ wele da kɛ jamanadenw ma lakanabaw ka baara ka ɲɛ fo ayiwa min ye jamanadenw ye an ka fara ɲɔgɔn ka kunnafoni walima n'an ye kokɛbali min ye an k'o kunnafoni lase o bɛ kɛ sababu ye u ka baara ka dafa o de la i k'a dɔn gendarmew kɛlen bɛ ka wele da kɛ maa o maa n'i ye ko ye i sɔminen bɛ min na min tɛ ko jɛlen ye telefɔni ci wari tɛ sara la 80 00 11 80 asafurula 80 00 11 14 walima 110 72 89 11 18 n'i ye nin numéro ninnu kelen o kelen wele bon Jabate i tɛ dɔrɔmɛ kelen sara o yɔrɔ bɛɛ i k'a dɔn kunnafoni bɛ se ka jɛnsɛn an ye nin zalo ka bɔ Soleil Hebdo kɔnɔ Zanjara ale ka fasiri don e ko bita ta bila yan bon Jabate bita an b'a bila yan bon Jabate hadamadenya jubaju ye ji ye ji ɲuman sɔrɔli i mana kɛ kulu kɔnɔ i mana kɛ cɛnjɛ la bon Jabate k'a dɔn dagabana kɔlɔ an ko min ma fourage k'a se o y'a sɔrɔ ka yɔrɔ mɔmɔ k'a ye ji caman bɛ nin yɔrɔ la san caman a ji tɛ ban bon Jabate k'a dɔn dugukolo sɔsɔlen bɛ ji la n'i b'a fɛ k'o kɛ maa fɔlɔfɔlɔ min ye baara in daminɛ jamana in kɔnɔ hɔrɔnya bon Jabate wuli ka taa hɔrɔnya Bakari Dukure bɛ yen n'i n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ka dugu a ka quartier hali n'a sɔrɔ i mana kɛ Mali yɔrɔ o yɔrɔ bon Jabate k'a dɔn ka ji saniyani bɔ k'a d'i ma o yɔrɔnin kelen o tuma Bakari Dukure hɔrɔnya an b'a fɔ ni ka waleɲuman dɔn bon Jabate k'a dɔn Bala Yira an bɛ donni min na ko bi dakabana illustre ka taa se sokɔnɔ mina damu ma bon Jabate i k'a dɔn i bɛ fɛn o fɛn ɲini n'o bɛ don so masiri la ani ɲɛgɛn kɔnɔ mina o bɛ Bala Yira fɛ yen a filɛ nin ye i k'a dɔn Jelibugu la k'a ka dabɔ ka ɲɛsin i k'a dɔn ayiwa lɔkɔliso in tɔgɔ Kodɔnso tɛ Jelibugu balontan terrain in kɛrɛfɛ kalanso k'a ka dabɔ ka ɲɛsin kalanso ma bon Jabate i k'a dɔn an b'a kunjɛ i k'a dɔn an nisɔn man di o bɛ dɔn baara ani galabu la min ye an ka radio ɲɛmaa ye Dieudonné Dako i k'a dɔn ala y'a minɛ ji dɔgɔya i k'a dɔn kamalen ani bɛɛ kun ka di a ye cɛsiri baara in na fo ka taa se don laban ma bon Jabate don kelen da kelen i k'a dɔn a ma bin ni baara in ye a y'a seko damajira bɛɛ kɛ mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan hakilinaw bɛ ɲɔgɔn ye cogo min Dieudonné Dako jɔnkala an bɛɛ lajɛlen yafala ma k'a ɲini i k'a dɔn jamanajɛ baara bon Jabate a degun tɛ ban i k'a dɔn k'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka yafa Dieudonné ma janajaw bɛɛ lajɛlen kɛra an bɛ bɛɛ fo k'a waleɲuman dɔn waati dafara min ye Jibi ye ale tun bɛ nɛgɛ la kunnafoni laseli Buwani Daba ni ala sɔnna sini an bɛ ye kɛnɛ ka sankɔrɔw bɛ bɔ k'olu lakali nka sisan Burapile n'a jɛɲɔgɔn u t'i ye bi ɔhɔ o tuma surafana t'o ma don su in na nɛgɛ ɲɛ 20 segin bɛ kɛ nin kan Jibi baara ɲɛna wa salam. Mali Bamada. Bamakɔ n'a lamini n'a bolomanadugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bon Jabate ka bɛɛ lajɛlen fo n'u k'u waleɲuman dɔn bon Jabate k'a dɔn Makari a fɔ kun tɛ Ala ye Makari ko tɛ fɔ Ala ye a bɛ fara Ala de la min ye radio jɛkafɔ sɔrɔ bon Jabate a sɛbɛkɔrɔ fɔra nka i k'a dɔn min ye baara kɛli ye o ye wajibi ye